لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يكمل ما تزايد من نعمه وشكرا له على ما أولانا من الفضل والكرم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أمبال مسلم وما ألفو كألف بركة. أيوة بجمعنا هنا كصلي كمان كيسي كمان كونيني سيد البشري نوي على كرام محمد صلى الله عليه وسلم. anga émission mimi teme Nef TV Jabrani sanfɛ juma wo juma 15h wakati ani sufala fana fɛ 20h wakati ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma émission in a bɛ ka boli mun de kan o de ye hiji kibaruyaw ye. An y'a fɔ aw ye n ko hiji ye alisilamɛya a jɔsen 5nan o de ye hiji ye. Hiji fana Allah subhanahu wa ta'ala ko a ko hajjul bayti liman istata ilayhi sabila. Akuni Allah subhanahu wa ta'ala ye sedi mamima kasira nɔgɔye ka sɔrɔ fana ko ki garisɛgɛ ye ki gati ɲɛ da ale ka soba in kan. Nka ni Allah subhanahu wa ta'ala ma sedi mamima dun a sira ma nɔgɔye i ma sɔrɔ fana yɛrɛ sɔrɔ a ko hiji bina ka bɔ i kan. Alikiyama jɔn do ala t'i ɲininka a la parce que a se kun t'i ye. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallama a ko ni ala ma hiji sedi maa min ma a k'i kana maaw deli i kana geribu minan ta ka yaala maaw da la a ye ne dɛmɛ ne b'a fɛ ka taa magan a ye ne dɛmɛ ne b'a fɛ ka taa magan a ko ye haramu de a ko ni mɔgɔ min y'o kɛ ka deli kɛ ka geribu minan ta ka mɔgɔw deli ka hiji ta wari fara ɲɔgɔn kan ko n'i taara magan ni ko labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك نيوك ملكو بيجابي وفلا لبيك يا فلان ولا سعديك أكو كرسا على كوكو كافيه قال الله سبحانه وتعالى تيلا منه وعتي كناجا أكو إيجا هيجي من فلان مردود أكو إيجا هيجي ما من السجنين بما الإسلامي فمغو كان يرى فميا أيوة هيجي لا fo mɔgɔw ka nin yɔrɔ faamuya ayiwa magan t'a la parce que dɔw ye magan t'a kɛ diyagoya yɛrɛ dɔw bɛ taa kasi u balimaw da la dɔw bɛ taa kasi nafolotigiw da la dɔw yɛrɛ bɛ lɛtiriw sɛbɛn ka mesaziw ci faamaw ma karisa n'i ma ɲɛ ne ma ka ne bila ka taa magan a ko se tɛ ne ye dɛ o baara minnu filɛ nin ye f'an k'a faamuya silamɛya ma jɛn ni nin ye silamɛw baara caman de b'an bolo diinɛ in na. Amandi Allah subhanahu wa ta'ala ye amandi alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama andu ya fa yanga ay mishna ko inna awwala baytin udi'a lin-nasi lallazi bi bakata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinatun wa maqam ibrahim wa man dakalahu kana aminan walillahi 'alan-nasi hajjul bayti liman istata'a ilayhi sabila. Ako bato so fɔlɔfɔlɔ min jɔra dugukolo sanfɛ so fɔlɔfɔlɔ min jɔra asilamɛ dugukolo sanfɛ Allah subhanahu wa ta'ala batoli kama o de ye alikaba ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko kabako caman de bɛ alikaba la ni yɛrɛ ɲɛ dara alikaba kan fɔlɔ sɛgɛn o sɛgɛn b'i la a sɛgɛn bɛɛ lajɛlen b'i bila a bɛ n'a fɔ ayiwa u ka fura min bɛ yen n'i sɛgɛnna n'i y'a ta ne ye saya simili a bɛ sɛgɛn ko ka gwɛlɛ cogoya min na o kuma i sɛgɛnni mana se Makan parce que i mana naamu ta a bɛ laban i ka fɔ kɛ a bɛ mobili kɔnɔ a bɛ sɛgɛnw kɛ nka n'i ɲɛ dara alikaba kan dɔrɔn i ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa n'i ɲɛ dara alikaba kan a bɛ n'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔw ye pikiri de k'i la sa i ka banaw bɛ commencer ka bin dɔɔni dɔɔni ka bɔ i farikolo la banaw bɛ faga faga microbe bɛ faga faga i bɛ tile dɔgɔkun kelen sɔrɔ kuma kuma e b'i yɛrɛ ɲininka ka ne to Mali la ne yɛrɛ ye fura caman ta dɔgɔtɔrɔ ye ordonnance caman sɛbɛn ne kun ko ne sera an ka nin fura in ta an ka nin fura in ta nka ne yɛrɛ ma maga n ka fura la o b'a sɔrɔ kabini i ye zamzam ji min dabɔ
ye tawafu dabo inya darim gara alkaba kan atara sababu ki farikolo la mikrobu jugu munu mi farikolo la aba bela jelen faga aslamo ako hajarul aswad ama fo mi mako pierre noir o fana kaba ko doye alkaba la parce que ale ibi kungolo do akono ala kira ko de sallallahu alaihi wasallama ni mo soro yere ibi bolo shiyama iba fo bismillah allahu akbar iba kete o hajarul aswad ye o fana kaba ko doye multazamun fana be o kaba hajarul aswad la no pierre noir ye kana alkaba portula kenani min be o ba fo mako multazam o fana do jabi yero do fana kaba ko doye alkaba ni ya jate mine no asoro isra maga walman ya la jatelila walman ya la je fotola e ba soro ko ni no kele no ka alkaba keralain o wa fo mako hijru ismail o hijru ismail o fana kaba ko doye o fana do jabi yero doye ni ye fana soro itlale tawafu shen wolum lala ka doyin no karakan flaseli ni ye do ke hijru ismaila kono allah subhanahu wa ta'ala ba mine yero makamu ibrahim ala radda seroma nabila ibrahim ka to ga alkaba jo ay farakulun min ta nda ku mi ijo ka alkaba birgi deun sigi ka farau sigi ni allah subhanahu wa ta'ala ay faram magaya nabila ibrahim sen jugoro ase notora faraina o farainde dalendo kerefe ka vitrine ke ka datugo afodi mako makamu ibrahim ni tlara alkaba ni tlara atawafu shin wulun lala ibale de do ni alkaba che ibe arakan flaseli no ibe arakan flaseli aslama kaba ko warabe alkaba la ba fo mako rukunu al-yamani rukunu yamani o ye alkaba fami nyeshine no yemeni ma dugu dabo ba fo mako yamani do ba fo mako yemeni arabu yere o bora yenne do kana sigi nabila ismaila fe arabuya nana o chuwa de la yamani kaw de bora yamani olu temetola katuga jakula uyaye tasuma sisibe ka bo alkaba fanfe yora ina ko kiba soro mo do biya olu de nana nabila ibrahima muso no ya hajara an ismaila adem senlama olu de nanu soroyin okuma we jenyi ni ufe kuba fe ka sigu ufe okuma we bengan shia oni nyonje aywa fo ismaila nana se muso furuye aye yamanin ka oga dimso do furu okuma arabu de boro la islamo okuma rukunul yamani fane alle kaba ko de la nansira lima iti bulo korota re ba fo ko allahu akbar ibi wala ibi bulo korota ka nyeshi rukunul yamani ba ko allahu akbar me ta sumbu ibi sura wa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya ghafaru ya sataru ya rabbal alamin isewose urukunul yamani ma bi bolo korota ibafo allahu akbar ibafo ontige ala ode kora rabbana antige ala eka on son jiena nyuman bela jelena la harafan alayka on son nyuman bela jelena alayka an kishi kabo tasma toro manu e jahannama e alayka ando aljine kono kafara ikama nyuman ka ede sem masaye ede yagalabuli masaye ede sutura masaye ede danfen bela jelen daba masaye akuma iben dowi ne kala bayna rukni wal hajarul aswad ka bo ruknul yamani ma yani gase hajarul aswad ma no e pierre noir iben dowi ne kala dowi nay je rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar nay je ibidain o mo mun wa donin ji delendo uluba fo wa adkhilna aljannata ma'al abrari ya azizu ya ghafaru ya sataru ya rabbal alamin kuma islamu ninde alkaba akaba kuma yarawiye mamna ni nabila ibrahim atlala alkaba jolila ina fa ala ba fanya ko wa iz yarfau ibrahim alqawaida min albayt wa isma'il ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
rabbana waj'alna muslimayn laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Nabila Ibrahim atlale alkaba jolila ako ala ako ntigi ma nyini fe nye bara minki ye ika minenyi anin dinge ala ika nin dinge Ismaila ika unke mogowe mogo flamunun bu yɛrɛ di e ala ma n'o de ye silamɛ kɔrɔ ye mɔgɔ min y'a yɛrɛ di ala ko ma. Ala e de ye mɛnni masa ye e de ye dɔnni masa ye. Ala an ye hiji baara min fɛnɛ kɛ ala i k'an ladɔnni an ka hiji baaraw la ala i k'an ka tuubi minɛ e de ye tuubi minɛ ba masa ye. O kuma Alahu subhanahu wa ta'ala ko nabila Ibrahima ma o den mɔgɔ si tɛ magan waadin ghayri zi zar'in magan ye wolon de kungo kɔnɔna de kun do yiri tɛ yen kɔ tɛ yen baji tɛ yen mɔgɔ foyi tɛ yen. Ala ko nabila Ibrahima k'a ka mɔgɔw wele k'u bɛna alikaba k'u bɛna hiji kɛ. Nabila Ibrahima ko ala ma k'ale ɲɛ tɛ mɔgɔ la. Ala ko k'a ka weleli kɛ a ko mɔgɔw k'a mɛn a ko o y'ale Alahu subhanahu wa ta'ala ka baara ye. O kuma nabila Ibrahima sɔrɔla ka yɛlɛ kulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko jabali abi kubais. Jabali abi kubais kulu sanfɛ nabila Ibrahima yɛlɛnna k'i jɔ o sanfɛ a ko ya yohannas a ko inna allaha bana lakum baitan fa ajibu a ko aw adamadenw a k'a dɔn k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala a ye so jɔ aw ye dɛ. O kuma a ye na ala jaabi o kuma maa min ye nabila Ibrahima ka weleli kan mɛn alisalamɛw kumaw bɛ ɲɔgɔn na de dɛ i t'i sa fiyewu f'i ka t'i ɲɛ da alikaba kan. An b'a fɛ ka nin yɔrɔ in fɔ mɔgɔw ye an ka kuma daminɛ na an ye min fɔ mɔgɔw i kana hiji i kana karaba i kana hiji i kana kɛ ni deli ye hiji i kana taa mɔgɔw tɔɔrɔ hiji wari nɔfɛ. A ko hiji ye weleli de o don nabila Ibrahima ye weleli kɛ wa azin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina wa min kulli fajjin amikin liyashhadu manafi'a lahum. O kuma nabila Ibrahima ye weleli min kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye weleli kan in mɛn a y'a sɔrɔ i bangena o a y'a sɔrɔ i ma bange o i tɛ sa fiyewu f'i ka n'i ɲɛ da ala bɛ sababu nɔgɔya i ma i bɛna hiji. Kuma hiji an bɛ min fɔ alisilamɛw ye a ka limaniya a ka dɔn k'a fɔ hiji ye weleli de. M'a fɔ ni mɔgɔ ye wele ko karisa na n k'i hiji i kana banɛ k'a fɔ ko a fɔra ko o t'a la o b'a la dɛ. Ni mɔgɔ ye wele a kɛra i fa ye a kɛra i ba a kɛra i den a kɛra i balima o a kɛra i teri o a kɛra i ka baarakɛda ye o ko karisa an b'a fɛ k'i bila ka taa magan i kana ban o ye ala ka weleli ye o ye nabila Ibrahima ka weleli jaabi ye. Nka mɛ min de ma e de sa mɔgɔ min wele e de ye waritigi dɔ jateminɛ walima k'i balima dɔ jateminɛ se b'a ye ka taa daga sigi a da la ko f'a k'i bila ka taa hiji bari k'i sinamuso taara walima e sinamuso den taara walima ayiwa e kɔrɔkɛ den taara walima nin taara walima e sigiɲɔgɔn karisa taara e n'a man di ka taa daga sigi mɔgɔ dɔ da la ko fo ko de o de k'i bila ka taa magan an ko n de ye haramu ye. N'o tɛ hiji ta la yɛrɛ n'i y'a jɔ 80% o bɛɛ ye denmusow ani denkɛw u b'u faw hiji u b'u balimaw hiji u faw balimamusow sinjiw u kɔrɔw u b'u hiji den yɛrɛ tilancɛ ye o ye. Mais i kana hiji de kɛ ni deli ye kana daga sigi mɔgɔ da la ko f'a k'i hiji diyagoya la o de ye haramu ye. O man di Alahu subhanahu wa ta'ala ye o man di alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. I ka limaniya i ka ala makɔnɔ madama n'i ye nabila Ibrahima ka weleli kan in mɛn i t'i sa fiyewu wallahi i bɛ t'i ɲɛ da magan kan. N'i ye laminɛni kɛ siɲɛ kelen i bɛ siɲɛ kelen kɛ n'i ye siɲɛ fila de kɛ hali n'a y'a sɔrɔ i ye laminɛni kɛ siɲɛ 20 ala bɛ na n'a sababuya ye i bɛ se ka i bɛ maganta ko 20 i b'a kɛ. Asilamu ala k'an bɛn sababa ma. O kuma an bɛ min fɔ aw ye hali bi an ko maganta a bɛ ɲɛ sigi de hiji bɛ labɛn de hiji kalan de fɛnɛ don o de la an ye nin émission in tɔgɔ da ko madrasatu wikalatu nurul huda ngo nurul huda agence o ka kalanbulon in kalan jumɛn de bɛ k'a kɔnɔ hiji cogoyaw o de bɛ k'a kɔnɔ yani ma i ka taa Makan
i kan ka labɛn jumɛn de sabati o kalan in de bɛna kɛ kalanbulon in kɔnɔ ni maganta fana sabatira i kan ka lahalaya jumɛn de kɛ i kan ka jogo jumɛn de ta i kan ka baara jumɛn de kɛ kabini i y'a dɔn don min na k'i bɛna taa maga walima mɔgɔ ko k'a b'i bila ka taa maga i kan ka kɛ cogo di o tuma kalanbulon in a kumakan in a bɛna bolo o de kan yanni i ka taa maga ayiwa ne kan ka mun de kɛ asilamɛw o tuma an da sera o caman ma alhamdulilahi an bɛ NFTV télévision so an b'a ɲɛmɔgɔ an b'u fo an b'u barikada u yɛrɛ bɛna sara min sɔrɔ nin na u bɛna baraji min sɔrɔ nin na u bɛna jɔyɔrɔ min sɔrɔ nin na alikiyama jɔn don wallahi ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɛ mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn kuma an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ NFTV ala ka barika don a la télévision in ala ka sankɔrɔta a baarakɛlaw ala ka sijan d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma miliyari caman o bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'a d'u ma parce que télévision in bɛ ala ka baara de la a bɛ diinɛ dɛmɛni baara de la an y'a fɔ sadaka Allahu kɔnɔ an ko Allahumma unsur man nasara diina an ko ala ka mɔgɔ dɛmɛ ni mɔgɔ min ala ka diinɛ dɛmɛ o tuma NFTV a bɛ ala ka diinɛ dɛmɛni baara de la an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an donnen filɛ san kura min na n'o ye 2020 ya rabbi ala k'a kɛ NFTV ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka san ye ala k'a kɛ hɛrɛ san ye u bolo ala k'a kɛ garisɛgɛ san ye u bolo ala k'a kɛ sankɔrɔta san ye u bolo u mago bɛ matière o matière la u mago bɛ minɛn o minɛn na an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ baarakɛ minɛn ɲuman ya rabbi ala k'a di an n'u ma baarakɛ ɲuman ala k'a di an n'u ma parce que olu de sababu b'a to ka wuli yan nɔ Afrique kɔnɔ fo Europe kɔnɔ an ka mɔgɔw minnu bɛ Afrique kɔnɔ Côte d'Ivoire minnu bɛ Sénégal minnu bɛ Burkina minnu bɛ Niger minnu bɛ Laginɛ u b'an wele sanga ni waati bɛɛ k'an k'an jija émission in k'an k'an jija a la k'olu b'a lamɛn Europe kɔnɔna fana la France an ka hijiden minnu bɛ yen n'o ye Aja Yaya Fofana ani Faransikaw ani Base Kɔnɛ u bɛɛ lajɛlen hali suraw ye weleli kɛ ko alimami ni nana télé la a fɔ télé mɔgɔw ye u k'u jija u ka émission in bila YouTube kan parce que a kɛra sababu ye olu ye client caman sɔrɔ olu ye mɔgɔ caman sɔrɔ kabini émission in daminɛna minnu ni hiji ko kun t'u kun u ka ko ye hiji ko yɛrɛ kun t'u hakili yɛrɛ la mais ala ni émission in fɛ wallahi olu ye k'u ka wari yɛrɛ sarali daminɛ k'olu bɛ taa maga k'a sababu kɛ émission in ye o tuma an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an dɛmɛ ala ka barika don a la an y'a yira la ko hiji fɛnɛ ayiwa fo k'a sɔrɔ maa min bɛ taa maga a k'a sɔrɔ tawhidu b'i la tawhidi ye min ye o ye Alahu subhanahu wa ta'ala kelebanciya ye tawhidi ye mun ye ka ala de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ i kana foyi fara Alahu subhanahu wa ta'ala kan a weleli la i kana foyi fara Alahu subhanahu wa ta'ala kan a batoli la i kan'i jigi da foyi kan fo Alahu subhanahu wa ta'ala k'a dɔn k'a fɔ i bɛna taa maganta min na ala de y'a nɔgɔya ala de y'i wele labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak i k'a dɔn k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala de y'i wele o tuma i bɛna taa Alahu subhanahu wa ta'ala de ka weleli kan i bɛna t'o jaabi i ka ŋaniya fɛnɛ ta k'a fɔ hiji min filɛ ne tɛna taa jago la dɛ ne tɛna taa foyi la ala hiji ye silamɛya jɔsen 5nan de ye i ko ŋaniya de ta ala o bato min ni silamɛya ti taa kɔ n'a bɛ ne ka silamɛya dafa parce que a wajibira an kan i b'o ŋaniya ta o tuma ŋaniya ɲuman fɛnɛ ta ka taa magan n'i taara magan i kana taa mɔgɔ danga n'i taara magan i kana taa mɔgɔ saraka n'i taara magan ayiwa i ka duwawu k'i yɛrɛ i ka duwawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan i ka ŋaniya ɲuman ta parce que n'i ko ŋaniya ɲuman bɛ yen ŋaniya jugu fɛnɛ bɛ ala k'an kisi ŋaniya jugu ma a ko tuubi fɛnɛ b'a la n'i bɛ taa n'a taa magan i ka tuubi n'a fɔra i ka tuubi a tɛ i n'a fɔ i ma don silamɛya la dɛ silamɛ yɛrɛ kan ka tuubi ka taa Alahu subhanahu wa ta'ala ma wagati bɛɛ miniti bɛɛ sekonin bɛɛ lajɛlen i ka tuubi ka taa Alahu subhanahu wa ta'ala ma tuubi ye jumɛn ye i k'i yɛrɛ sama ka bɔ i ka ala kota la i bɛ fɛn min kɛ n'i dɛsɛlen don k'a dabila ala kota la i k'i jija i k'a dabila i ka maakɔrɔfɔw to yen i ka jɛnɛyaw to yen i ka nkalontigɛw i k'i yɔrɔma janya ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na haramu nafolo i ka tuubi ka jɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ ala kota a fitinin n'a belebele bɛɛ i ka tuubi ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na ani ala ɲɛsiranya fɛnɛ parce que Alahu subhanahu wa ta'ala ko a ko tazawwadu
fa inna khayra zadi ataqwa ako hijidiw ay sira ala ɲɛ dɛ n'a bɛna taa magan a ka surafana ta a ko surafana la sɔn hɛrɛma o de ye ala ɲɛsiranya ye o kuma ala ɲɛsiranya fana ɲininen don hijidenw fɛ alisimɛ n'i ye maa dɔw ye magan fo a bɛ jigin kɔnɔ ni se bi i ka ninnu lasegin parce que u bɛ ka taa dɔ de fara u ka jurumu kan u bɛ ka taa dɔ de fara u kungo kan u bɛ ka taa dɔ de fara u ka ko kan u bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ de parce que ala ɲɛsiranya foyi t'u la n'i bɛ taa fana i ka sabali fana ɲininen don hijiden fɛ a sɔburu inna allaha ma'a sabirina ala yɛrɛ ko k'ale faralen don sabalibaw kan arabu sha'iru ko a ko as-sabru kas-sibru murun mazakatuhu walakinna awaqibahu ahla min al-asali a ko sabali bɛ n'a fɔ sɛgɛji de ye a daminɛ ka kunna mais a laban o ka di ka tɛmɛ di kan alisilamɛw o kuma a ko n'i bɛ taa magan fɛnɛ ayiwa wari jɛlen i k'o de ɲini ka hiji n'o ye i halala i wɔsi walima mɔgɔ min y'i bila ka taa magan a halala a wɔsi o de kan ka kɛ hijiden ka wari ye a nafakatu a tɔyiba alhalala wari min n'a jɛlen don ni halala fɛnɛ don o fɛnɛ ɲininen don i fɛ alisilamɛw a ko n'i bɛ taa magan fɛnɛ isalu bil mali i ka testament i k'o fɛnɛ labɛn ka bila hijiden caman tɛ nin yɔrɔ faamuya dɛ n'i bɛ taa magan mɔgɔ minnu ka juru b'i la i ka juru bɛ maa minnu na parce que hiji ta a bɛ se ka bɛn alhamdulillah ala de ta a ka ko ye i n'a fɔ maa caman a yɛrɛ ye histoire la minnu fatura magan o kuma n'i bɛ taa magan i b'i ka testament dilan k'a bila i ta bɛ maa min na maa minnu ta b'i la i y'a faamu i b'a fɔ i kɔ ka kɛ cogoya min na i bɛ nin bɛɛ lajɛlen da bɛ k'a bila mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ sa dɛ ayi i t'i sa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala a ko ni si tɛ sa f'a ka kɛ ni ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye mais nin de ɲininen don i fɛ i k'o kɛ a ko min fana ɲininen don i fɛ arifku bil ikhwani al hujjaju n'i bɛ taa magan fɛnɛ i ka hijiden bɛ kɛ i balima ye i ni minnu bɔra mali la minnu ye farafinw ye minnu ye farajɛw ye minnu ye farabilenw ye i k'i jija n'i taara magan n'i ye maa o maa ye o bɛɛ y'i balima de ye i ka tɔɔrɔ kana se nin si ma i ka hinɛw la i k'u ladɔn n'i ye mɔgɔ min ye tɔɔrɔ la n'i ye mɔgɔ min ye gɛlɛya la kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la nin bɛɛ de ɲininen don aw ye hijiden fɛ o kuma an ka bi walanda tɔ a ye o tun bɛ min yɛrɛ ka al-ishtighalu bima yanfa'u min az-zikri o kuma n'i bɛ taa magan i k'i jija ayiwa fɛn yɛrɛ min bɛ i nafa magan kabini ala kosuma la alhamdulillah an bɛ ala sɔnna ta'ala fo ka ala sɔnna ta'ala barikada an y'a fɔ aw ye an ka hiji a b'i boli sigiyɔrɔma 3 de kan sigiyɔrɔma fɔlɔ yɛrɛ o ye ka kuma ayiwa hiji yɛrɛ cogoyaw kan sigiyɔrɔma 2nan o ye alimami yɛrɛ ka ladilikan ye asilamɛw ladilikan min kɔni bɛ ne bolo bi k'a lase hijidenw ma o de y'u ka boli kana joona ka na agence la n'o ye Nurul Huda agence ye ka n'u ka wariw sara joona n'o kɛra parce que hijiden dɔw bɛna kuma dɔ la i b'a sɔrɔ wolosɛbɛn tɛ yen carte d'identité tɛ yen carte nina tɛ yen nin papier 3 dun hali ni miliyari b'i kun ne nin papier 3 t'i bolo wallahi i sen tɛ taa magan i tɛ taa magan fiyewu o kuma o kana joona ka n'u déclarer minnu b'a fɛ ka taa hiji la Nurul Huda agence fɛ u ka se an ka siège la carte Mali la an ka présidente fɛ n'o ye Aja Salimata madame Gite Asa Salimata Jara u ka s'a ma joona ni min bɛ se k'i ta bɛɛ lajɛlen sara i ka wari bɛɛ lajɛlen sara 2,850 k'a bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ n'o se t'i ye n'i bɛ se k'a sara cogoya min na dɔɔni dɔɔni 10,000 walima 20,000 walima 100,000 walima 50,000 o kuma ladilikan min bɛ ne bolo minnu b'a fɛ ka taa magan u kana joona n'u nana joona an k'u ka papier kow ɲɛnabɔ olu bɛ lafiya anw yɛrɛ minnu ye agence baarakɛlaw ye alhamdulillah anw fana hakili bɛ sigi parce que ni mɔgɔ ka wari dir'i ma donni de don n'a ka papier ko ma ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn o kuma ladilikan min b'an bolo o de ye mɔgɔw kana joona ka n'u tɔgɔ sɛbɛn agence la joona minnu bɛ kɔfɛ u ka ciw bila ka na minnu yɛrɛ bɛ bamakɔ kɔnɔ minnu bɛ mali fan o fan u kana wari sara joona an ka labɛn sabati ka papier kow ɲɛnabɔ a bɛ baara nɔgɔya ayiwa an bɛɛ lajɛlen bolo asilamɛ n'o bɔra yen ayiwa an bɛna kuma taariku yɛrɛ kan asilamɛw fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ magan kabini ala ye diɲɛ da don min na ayiwa alikaba bɛ yen so man kɔrɔ ni alikaba ye dɛ taariku yɛrɛ la alikaba de ka kɔrɔ so bɛɛ lajɛlen ye wa alikaba an y'a fɔ aw ye alikaba ye jɔko 10 de kɛ mɛlɛkɛw de fɔlɔfɔlɔ ye alikaba in jɔ a sifasiman bɛ fɔ dugukolo 7 na asilamɛw o kuma an k'a dɔn k'a fɔ so man kɔrɔ ni alikaba ye dɛ an fa adama
ale kun bɛ bɔ a sen na Indi an fa Adama ye san 40 de kɛ san o san a bɛ bɔ Indi jamana kan a bɛ na Maka a bɛ na hiji kɛ asilamɛw an fa Adama Alikaba mɛlɛkɛw ka jɔli kɔfɛ Adama y'a jɔ Adama denkɛ Sisa o y'a jɔ Nabila Ibrahima fana ye Alikaba jɔ an da sera olu bɛɛ lajɛlen ma Jurhumu y'a jɔ Amalikaw y'a jɔ Quraysh y'a jɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Alikaba jɔ fo kana se Abdulahi ibn Zubair ma fo kana se Hajjaj ibn Yusuf Sakafi ma Alikaba bɔ olu de ka jɔli la alisalamɛw donc ma fanga hakili to ni yɔrɔ ninnu na a kana k'an kɔnɔ ko hiji daminɛna ayiwa nin san damadɔ ninnu de la hiji ma daminɛ nin san damadɔ in na dɛ o tuma Alikaba bɛ yen nɔ kabini wagati jan an bɛ se k'a fɔ Alikaba yɛrɛ ayiwa foyi man kɔrɔ n'a ye dugukolo sanfɛ nka silamɛw a ka hakili to o la Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a di an ma an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan hiji jama Ala k'a caya Ala ka a kɛ hiji n'o ye hajjul mabruru ye an bɛ agence Nurul Huda an b'a ɲɛmɔgɔ an b'u fo n'o ye madame Gite Aja Salimata Jara an b'a fɔ k'a barikada Ala ka si diya ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a di an n'a ma mɔgɔ cɛsirilen don a ka hijidenw n'u ma sunɔgɔ Aja tɛ sunɔgɔ ni hijidenw ma lafiya Aja tɛ lafiya ni hijidenw ma dumuni kɛ wallahi Aja tɛ lɔgɔma bila a da ni hijidenw ma ji min Aja yɛrɛ bɛ sun asilamɛw o kuma o ɲɔgɔn ka dɔgɔ agence tigiw la dɛ agence tigiw la o ɲɔgɔn ka dɔgɔ o la o kuma an b'a fɔ k'a da a ka ŋaniya jɛlenya kan an b'an denkɛ fɛnɛ fɔ n'o ye El Hadji Cheikh Umar Gite ye n'o ye baro ye an ko a ma ko B ale de jɔlen don n'an ka papier ko bɛɛ lajɛlen Mali la ani Maga fo k'an ta k'an segin passeport ko fɛn o fɛn ni papier ko dɔ administration na ale de jɔlen don n'a bɛɛ lajɛlen ye an denkɛ don denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ a b'a nɔɔni denmisɛnnin min don danayamɔgɔ don a cɛsirilen fɛnɛ don a bɛ si ɲɛna caman de kɛ hijidenw ka baara la an b'a fɔ k'a barikada an b'an ka malimatu fɛnɛ fo n'o ye madame Sila Aja Adam Tarawele fo yan fo Tomɔkɔrɔbugu an b'a fɔ a ma ko sɛngɛbali don o don ale fɛnɛ ka émission bi tɛmɛ ayiwa an ka groupe Nurul Huda sanfɛ a ka ladilikanw a n'a ka wajulikanw o ka ca san caman ye bi wa n'an taara Maga a b'o cogoya fɛnɛ la ale de jɔlen don ni musow ka ko bɛɛ lajɛlen malimatu don mɔgɔ kalannen don Ala ka barika don a la an bɛ imam Kale an b'a fɛnɛ fɔ k'a barikada an bɛ dugawu k'a ye an ka alimami n'o ye Muhamɛd Awfu Sila fo ya fo Korofina Nord an b'a fɔ k'a barikada mukadamu ba karamɔgɔ Sila n'i sera ale fɛnɛ ma i ye agence Nurul Huda i y'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ fɛnɛ n'o ye karamɔgɔ Madu Jalo ye fo Tomɔkɔrɔbugu ni mɔgɔ min sera ale fɛnɛ ma ani Sufi Muhamɛd Tarawele fo Bangoni Plateau ani Alassane Konate n'an ko a ma ko papa ani a furumuso ɲuman n'o ye Fatumata Konate ale fɛnɛ bɛ baara kɛ ayiwa Énergie TV fɛnɛ la ale b'an ka émission in fɛnɛ a b'a lamɛn a b'a passer sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an b'a fɛnɛ fɔ ni mɔgɔ min fɛnɛ sera an ma i ye agence Nurul Huda i y'o fɛnɛ sɔrɔ alisilamɛw o kuma an kɔrɔkɛ fɛnɛ bɛ n'o ye Masire Tarawele ale fɛnɛ bɛ baara kɛ Suguba la a sigiyɔrɔ bɛnnen don Guana ma ni mɔgɔ min sera ale fɛnɛ ma fo yan nɔ fo Segu an ka Seguba fɛnɛ bɛ n'o ye Segu Lasana Kane Kutubu Zamana Fardu Dahari Wahidu Asrihi ni mɔgɔ min sera ale yɛrɛ fɛnɛ ma o ye i kelen ka agence Nurul Huda i kelen don k'ale i y'ale fɛnɛ sɔrɔ ka kadiriya ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ an ka président n'o ye Muhamɛd Tarawele an'an ka président n'o ye Seydou Ba ani Vieux Tarawele ni sera nin fɛn o fɛn ma i ye agence Nurul Huda i y'a sɔrɔ fo yan nɔ fo Kucala an ka Seku bɛ yen n'o ye Seku Basa ka Dibo an b'a fɛnɛ fo an balimakɛ an'an karamɔgɔ n'o ye Cheikh Idriss Konate ni mɔgɔ min sera ale ma Ɲamakɔrɔ walima n'i sera a ma fo Côte d'Ivoire Abidjan fo Abuaso Abidjan dugu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'ale ɲininkali kɛ i ye agence Nurul Huda i y'a fɛnɛ sɔrɔ an b'an ka faransikaw fɛnɛ fɔ Aja Ya Fofana ani Aja Basse Kone an b'u fɛnɛ fo y'a fɔ Faransi Aja Ya Fofana alhamdulilayi mɔgɔ min don a cɛsirilen don agence Nurul Huda la kabini an ye baara in daminɛ an n'ale bɛ baara la san o san ni jamaba fɛnɛ bɔ Faransi k'u kunda Mali kan an bɛ taa n'u ye hiji la alhamdulilayi an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen barikada wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin